OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Ce JT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC. Kari, November kalo kiwaro sam bakla ani mugan fla. Akil meda jabanan flebo abisimile ako video kiwaru keneka ne bakurbawi. Boloma fentigi sen flaw ani sen sababu kwa kasiki domina ke jagway anga jamana kono ka damne janvier kalo kile folo sam bakla ani mugan saba. Jamana do akilay muyene koina aminya folika awye. November kalo kile fla ale don kerekerane kanyesi kuna foldilaw ma. Sansa mimila nyena maya wala seka famel sroni don kerekerane la amenya folika awye bidogo kibaru konnana miminya fo monsieur yatkul fe. Aw bisimila kukura aga bidogo kibaru konnana koma ya fayto gomina bakuru ba konnana janvier kalo kile folo samba fla ani mugan saba ale bina ga don kerekerane mina kaske domina wajibi bolma fetigi sen fla ani sen saba bela jelika anga jamana konnana ni ko en keleme ngunu kan chamai anga jamana konnana wala seka famel soro ablay maiga ale benya folikaye kabini utu kalo kile tan duru temene kaske do kunganga ke jago ya moto bollaw nin katakatan bollaw kan nga o wati borama ka ke janvier kalo nata kile fola ye nga sano ke segesegelu be damne sirawu kan décembre kalo nata kile folo jamana fan bela moto bollaw fe nin la nyini min tara nyamogo fe akain na se kasige flani wala ma kasige flani faga boturo na fa bare de kasige sigi isutara be hal mi bolla abi kisi fema abi kisi asdara fe na mi bila tan bi ko dama kasige na faga boturo ni mali yɛrɛ tɛ i bɛ jamana caman ye fiyewu i tɛ moto ta ka boli ka sɔrɔ kasiki t'i kun na mais an bɛɛ kɛlen don ka bila an senfɛ hali o ka faama o b'an yɛrɛ de vraiment o ye fɛn ɲumanba yɛrɛ de laɲini bɛ a mɛnna ka fɔ président caman tɛmɛna u y'a fɛn ninnu bila k'a fɔ ko kasiki bɛ don n'u y'a contrôle daminɛ tile damadɔ kalo damadɔ u b'a jɔ mais ninnu tɛ dɛsɛ a la fiyewu minnu b'an kunna nin ye ten Asimi n'a ka jama n'olu jɔ o jɔyɔrɔ la non n'Ala sɔnn'a ma a bɛ ɲɛnabɔ. I'm not sorry. walasa ka mɔgɔw sama ka taa kasiki doni ma minisiri min bɛ bolimafɛnw ni sirakow ɲɛma ani ANASER ɲɛmɔgɔ u ye video kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ octobre kalo tile labanw na min na u bɛ kasiki nafa fɔ. San damadɔ in kɔnɔ jateminɛ laban minnu kɛra olu y'a jira k'a fɔ an balima minnu bɛ yɛlɛ moto sen fila ni moto sen saba kan siraba kan olu de exposelen don kosɛbɛ siraba kan bolilaw la. San damadɔ in kɔnɔ accident minnu caman kɛra kɛmɛ sara o kɛmɛ sara la 76 kasaratɔw la o kasara a bɛ kɛ minnu bɛ jogi u kunkolo yanfan fɛ ou bien minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ ni olu tora la ka sababu kɛ kunkolo banani ye mais o sababu bɔra mun na parce que u bɛ yɛlɛ bolimafɛn kan k'a sɔrɔ kasiki min filɛ nin ye o t'u kunkolo la jateminɛ minnu filɛ nin ye n'olu kɛra n'i y'o kasara ninnu jateminɛ an bɛ se k'a bɛɛ bali ni an sɔnna ka kasiki don. Chaque année, de nombreux jeunes enfants san o san maa caman de ni bɛ to siraba kan kasaraw la denmisɛnw b'o la ani maakɔrɔbaw wa olu caman de ye motobolilaw ani katakatani bolilaw walima mɔgɔ minnu b'u kɔfɛ walasa ka fɛɛrɛ sɔrɔ o kasara in na n b'a ɲini motobolilaw ni katakatani bolilaw fɛ u ka kasiki don u kunna wa Mali sariya minnu bɛ sirakow kunna olu y'a yamaruya k'a fɔ ko kasiki don ye diyagoya ye motobolilaw ni katakatani bolilaw ma ani minnu bɛ sigi u kɔfɛ. Pour tous les conducteurs et passagers des engins AD et 3 roues motorisées. Ni kasiki doni ka di motobolilaw ye katakatani bolilaw fɛ a b'u degun. A ka ɲi mɔgɔ mɛri dɔ la a bɛ mɔgɔ degun fana n'i ma dege a la fana a bɛ mɔgɔ degun n'i ma dege a doni na fana a bɛ n degun mais n b'a essayer k'a lajɛ ni sera k'a kɛ n'a kɛra kɔni o kɔni n'i sera k'a kɛ o bɛ sɔn k'a diya ne yɛrɛ de
Bon tiens la ne be frère ka kata ni mbuli dabla ne ti casque utiliser ne ti casque utiliser parce que a tenu arrangé ne be casque be ne kungolo la ne be nyefala de nte keren flash donc avec ne permettre de ne be accident ne ke ne t'a fait wane ni nyogona keme be o cogo de la ina fo abi fotogo mina casque doni kay mawga nyanamaya la wa halisa moto bolla ni katakata ni bolla chama ne be munu ta kalama ko nyamogo bina casque doni ku ma jago yaye wa hali bi bilasiralo bi ga ke san décembre kalo che wala sa mawbusego yere dege togo mina casque doni na Silamaw ye boli bake jumado novembre kalo tile nani san bafla ani mugan fla an yere ma woronya fere ba sanfe na be foma ko boulevard de l'indépendance ka sawu ke ma do e kuma kan che jugu fo kanya si silame adinema wala saka saka famel soro no kuina amneta igre kulibali ale wili ga joke anga je anga nya daga soro lona Muhammadur Rasulullah Jumado novembre kalo tile nani samba flani mugan fla Mali silame bayi kare bola ko kuna boulevard de l'indépendance la yasa ku ka dusuma kasa yira jamunu kume bololo sira sanfɛ silamɛya juguya la ka kɛ ni ja dɔw bilalen bololo siraw sanfɛ an b'a ye cɛ dɔ a b'a fɔ a yɛrɛ ma k'ale ye kamiti ye o b'a a sen dasi alikuranɛ kan ani ka kuma cɛjugu fɔ silamɛya juguya la o waleya in ye mɔgɔ caman dusu kasi an ka jamana kɔnɔ min ye silamɛw ka tɔnba min b'an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko conseil islamique du Mali ale ye weleweleda kan kɛ Mali silamɛden bɛɛ ma k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard de l'indépendance la yaasa u bɛ se ka taa u ka dusumakasa yira cogoya min na yen nɔ mɔgɔ caman de bɛ yen nɔ mun y'a yira k'a fɔ k'olu ma jɛn ni wale in ye. Ne kelen ka mɛn i n'a fɔ silamɛ ɲuman bɛɛ kelen ka lahala in mɛn a bɛ mun ta ka ɲɛsin ma o ye dusukasi de fɔlɔ ani nka i bɛ cɛ imaginer i yɛrɛ ɲɛkɔrɔ fɔlɔ yala n'i y'a tigilamɔgɔ i bɛ se ka mun k'a la. Ne ye nahala mɛn bɔ n tilala k'a bila minɛ wɛrɛ kɔnɔ n'o ye minɛ jumɛn ye ala ka jɔn kunna nin tɛ kuwa parce que ala ye mɔgɔ mɔgɔ d'an kunna diya kama i se k'a kɛ la k'i bɛ mɔgɔ fɛn min y'i da k'i bɛ tila k'o dɔgɔya. Ne silamɛw bɛ ka sabali u tɛ ka wuli n'u ka burukuru n'u ka fɛnw ye ka maa ninnu sɛgɛrɛ u bɛ ka jamana sariya de jateminɛ mais ni maa ma kɔni y'a dabɔ a kama k'a kɔrɔbɔ ka manamana hali sisan ne b'u ka gurupu sanfɛ f'u n'u ye n bɔ a kan u yɛrɛ de fana ye n bila a la n'i y'a dɔw ye dɔrɔn baara y'u la dɛ. Dinɛ ɲɛmɔgɔ caman kun bɛ ni kɛnɛ kan u bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko ni ko in ma taa olu jimi sira fɛ Mahmoud Diko n'ale fana ye dinɛ ɲɛmɔgɔ belebele ye an ka jamana kɔnɔ ale y'a yira k'a fɔ ko ni ko in tɛ bɛn nka a y'a ɲini silamɛdenw fɛ k'u k'u dusu mada. O bɛ min dira i b'a sɔrɔ baara ma ɲɛ anw de bolo an tɛ mɔgɔ si ma tuma an na yan vraiment c'est des propos pardonnés à tenir. Fɛn dɔ bɛ yen jama bɛ yafa ma n k'o fɔ nka ni ala sɔnna a tɛ jama hakili bɛ min na a tɛ k'o ye ayi o conseil ye n bonya k'an wele n ka na fara o kan ni ala sɔnna ko o ko bɛ ko in dilan an b'a ɲini ala fɛ ala k'an nɛ o de ko bɛ se ka na ni fɔɲɔgɔnya ye arabi ala ka den kisi. Min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye olu ye sɛbɛnsen bila min na u b'a ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ye ko u ye fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ bila sen kan walasa ka ni cɛkofɔlen minɛ cogoya min na nka u y'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ k'u k'a to fanga tigilamɔgɔw k'u ka baara kɛ o waleya in tanuna silamɛ caman fɛ minnu tun bɛ boulevard la. Ni nin suguya kɛra a ka kan faamaw diinɛ ɲɛmɔgɔw jamanadenw bɛɛ de k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma a bɛ fɔ fɛn min ma mobilisation générale comme je l'ai dit ala a bɛ ka kuma minnu yɛrɛ tɔgɔ la ka fara minnu t'a si la minnu bɛ diinɛ wɛrɛ la o bɛɛ ka ɲi k'i mobiliser nin na pour que nin kana kɛ parce que bɛɛ de b'i ta sɔrɔ a kɔlɔlɔ la. donc ni fɛn kɛr'i la ni k'i bɛ yɛrɛ ka kiiri tigɛ a ka ca la f'i bɛna dan sɔrɔ donc faamaw yɛrɛ y'a faamuya ka foli de bɛ an bɛɛ kɔsɔn donc ka fara ka joona joona ka welekan bila joona k'a fɔ min kɛra a ma bio ye donc an bɛ to o kɔfɛ. Hakilina jiginna mɔgɔ wɔɔrɔ de minɛnen don nin ko in na communicatif procureur fɛ k'a bɛ alamisa don a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ wɔɔrɔ bɛɛ ye kamiti ye mun ye cɛ kofɔlenw ye fanga tigilamɔgɔw bɛ ka ale yɔrɔ ɲini hali sisan o mɔgɔ wɔɔrɔ ninnu cɛla min ye Dunbi Fagoli ye ale fana minɛnen don a yirala k'a fɔ ko ale ye cɛ kofɔlen ka waleya k'ale ye o jukɔrɔma don.
Novembre kalo tile fila ye don kɛrɛnkɛrɛnnenya ye min bɛ laɲɛnamaya san o san kunnafonidilaw fɛ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen don ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma walasa ka se k'u ka hakɛw lafasa wa fɛnɛ min bɛ min fɛ k'o fɔ o k'o fɔ ka sɔrɔ damakari a ka hakɛ la Nana Kadija Kone ale ye kumaɲɔgɔnya kɛ ni Yaskule n'o ye kunnafonidila ye Bawule FM na an ka jɛ an ka ɲɛmada ka sɔrɔ loona. Alors, bido ye donba ye ina fɔ san o san sera an bɛ tasi bila an yɛrɛ kun ye ani an baara ɲɔgɔn minnu bɛ n'olu tora ni baara senfɛ donba don parce que lakana tɛ baara min na baara man di an ka baara dɔrɔn tɛ je pense que diɲɛ baara bɛɛ don i bɛ ka baara kɛ lakana t'a la k'a fɔ i yɛrɛ ka maaya bɛ se ka don cogo min na ngalama na i ɲɛ b'a la baara nege bɔ mɔgɔ la donc o de la lakana an ka baara kɔnɔ fɛnba don ni lakana tɛ an ka baara kɔnɔ an tɛ ka faso ka fangabɔnnaw ka baara kɔlɔsi ni lakana t'an ka baara kɔnɔ an tɛ se ka yurugu kɛlɛ fɛn fɛn bɛ ni o bɛ ɲɛsin taaɲɛ baara ma ani sɔrɔ baara ma ni jamana yɛrɛ ka bɔnɔgɔla baara ma ni lakana tɛ yen o baara kɛ man di an fɛ o de la a cɛ ka ɲi an ka fɛn in don ba la n'o ye lakana ye min b'a to an bɛ se ka baara in kɛ lafiya kɔnɔna na ni bolo don in an bɛ se ka fɔ ko a ɲɛnamayalen don mais a tɛ i n'a fɔ don tɔw o de fɛnɛ mɔnɛ bɛ an na k'a fɔ ko an bɛ don ɲɛnamaya ni dogo ye parce que bɛɛ dogolen don alors a tɛ kɛ an bolo tasibila don ye a tɛ kɛ an bolo miiri don ye anw tɛ fara ɲɔgɔn kan hakilinaw falen donc an yɛrɛ kunnafonidilaw ka jɛkulu minnu bɛ yen ayiwa olu tɛ baara foyi kɛ a don masina mais cogo min na ɲɛnamalen don aw journalistes ye aw wulila ka s'an ma bi donc ka hakilila ta dɔ fana b'a kɛ olu kumaso radio b'a kɛ cogoya min na donc je pense que o fana o ye dɔ de ye mais anw b'a fɛ a ka tɛmɛ o kan parce que ni ayiwa an ma yira olu la k'a fɔ aw ka baara de an kɔlɔsili ye o tɛ se ka dɔn cogo si la donc o de la ka d'an ye an ka don in kɛ donba ye don min bɛ yen n'an bɛ se ka ayiwa fɛn caman yira mɔgɔw la k'a fɔ an minnu ye fanga wɛrɛtigiw ye an minnu ye lakanatigiw a ka ɲi n'est-ce pas a ka anw kɔlɔsi a ka anw lakana pour que baara bɛ se ka ɲɛ an bolo don in ka ɲɛnamaya tɔ k'a jɛ don tɔ k'a jɛ parce que an bɛ min kɔ a la a ma kɛ ten mais an ka laɲini ye mun ye c'est que don bɛ na don min na an bɛna sigi journalistes minnu bɛ yen n'olu tɛmɛna anw ɲɛ an bɛna hakililaw falen ka miiri k'a fɔ lakana ye mun ye sariya bɛ yen mais sariya jɔnjɔn kisɛ tɛ yen an bɛ se k'a fɔ ten sariya min bɛ yen dɔrɔn o ye diɲɛ yɛrɛ seleke naani ka tɔn ye n'o ye ONU ye o bɛ kunnafonidi kanabila kɔ fɔ donc n'o fɔra dɔrɔn hakili k'a fɔ bɛɛ b'o kɔnɔ Mali yɛrɛ b'o tɔn na donc Mali yɛrɛ b'o kɔnɔna na donc k'a fɔ ko a ka ɲi ayiwa an ka kunnafonidilaw to yen donc k'u hakili di n'o ye liberté de presse ye donc hakili k'a fɔ o ye sariya jɔnjɔn de min bɛ bɛɛ kɔfɛ o b'an bɛɛ kɔfɛ mais a fɔlɔ mun ye dɔrɔn o ye an yɛrɛ ka an ka sariya dɔn an yɛrɛ ayiwa an ka taabolo n'an ko ko éthique ni déontologie an yɛrɛ ka comportement baara bɛ kɛ cogo di ou i ka denbaya bɛ se ka menacer donc je pense que n'o ko ninnu y'i sɔrɔ i bɛ janto i yɛrɛ la donc o de la k'a fɔ journaliste bɛɛ an ka janto k'an ka baara ɲini k'a dɔn fɔlɔ nka waati min na e ka faso bɛ gɛlɛya dɔw kɔnɔ donc e ko n b'a fɔ piyan o fana n'a kɔlɔlɔ dɛ parce que fɛn dɔw bɛ yen n'i y'a fɔ n'a bɛ dankari i faso la a bil'i kɔnɔ ko e faso bɛ e sanfɛ e journaliste c'est pas que e journaliste dɛ e ka kanabila e ka kɔlɔsi e faso bɛ e sanfɛ donc cogo si la faso ka intérêt bɛ yɔrɔ min na n'i ye dankari o la i ka liberté bɛ dan o yɔrɔ la donc kuma t'a la quoi kanabila bɛ yen an bɛ jɛn n'o ye nka bajanbilaya o tɛ passé. Jamana kɔnɔ kibaru a n'a kɔkan kibaru olu bɛ lase aw ma teliya la Fatumata Darame fɛ. An ka jamana kɔnɔ kibaru arabadon novembre kalo tile 2 san 2022 an ka camancɛ fanga ɲɛmaa ni o ye Asimi Goita a ye Burkina camancɛ fanga ɲɛmaa bisimila an ka jamana kɔnɔ ni jamana kuntigi fila ye kuma caman fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na jamana filaw ka lakanako ale ni cɛncɛn jamana tɔw. An ka jamana kɔkan kibaru Faransi kiritigɛso ye kunti Kamara ɲagiri badabada kaso la ka kɛɲɛ ni fagaliba mun kɛra Libéria jamana kɔnɔ san 1990 wagati min kɛra sababu ye ka dankari maa caman ni na. Ethiopie jamana marabagaw farala ɲɔgɔn kan ani Tigre Mamoudou Tilo ka bɛnkan sɛbɛn sigi sen kan ni kibaruyaw bɔra Sud-Afrique jamana marabolo ɲɛma yɔrɔ la ni o ye Naledi Bandor ye ka kɛɲɛ ni bɛn ye ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. Turki y'a yira k'a fɔ k'ale bɛna balo bila ka taa Ukraine jamana kɔnɔ alamisa don novembre kalo tile 3 san 2022. Rusi y'a yira k'a fɔ k'ale bɛ jɛn ni balo bɔli ye a ka jamana kɔnɔ ka taa Ukraine. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔ kibaru la min sɔrɔla Actuel Media soba maaw fɛ an b'a fɔ a ye k'aw kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ la n'Ala sɔnna ma. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG,
École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC.